Hey, e Umuba dakala ye, e bɛ kuma ne ye ni cɔcɛri ko kɛra nafigiya ye ani escroya est ce que o ka ɲi wa? Kaja mun kɛra tuguni han? I mana kɛ a pusi ye tɔgɔ tɔgɔ, i tɛ se ka fɛn kɛ ne la. Umuba hakili la, a bɛ se ka fɛn kɛ ne la de. Hey, i tɛ se ne la dɛ. Hey, hala, ne bɛ a pusiw ta de k'aw meleke, k'aw don kabakɔrɔ kasa b'aw faga. Vous me voyez pas? E kɔni o Kaja mun bɛ? Hey, kɔkɛ, Umuba kɛ. Parce que ale ye a pusu ye, ko ne ye sini ye, tɔncɛ yɔrɔ in na yen, tɔncɛ yɔrɔ in laban bɛ kɛ nafigiya de ye kɔkɛ. Ne dun ne tɛ nafigiya la. Ne tɛ nafigiya la. Ni tɔncɛ yɛrɛ ko kɛra nafigiya ye, ne dun t'o la. Ne tɛ nafigi ye. Umuba hakili la bɛ se ka fɛn kɛ. A pusu tɛ se ka foyi kɛ skiniw na. Aw ye skini ninnu an lajɛ dɔrɔn. Bamakɔ cɛw b'an ka ko de la. Han? Ɔ Kaja, Bamakɔ cɛw b'aw de fɛ. Donc e tɛ taa cɔcɔ yɔrɔ, i bɛ taa ko wɛrɛ de la peut-être. I bɛ taa ko wɛrɛ de la. Kɔkɛ ni n y'o fɔ, kana na kɛ ko wɛrɛ ye sa. Ala kama ne to i k'i ka te min. Ah, ne to i ka te min. Voilà, u tɛ se ka foyi kɛ ne la. Ne bɛ n ka kow de la. Ne ta ye Ala sɔn de ye. C'est Dieu donné. O da ka di la dɛ. O da ka di la. N bɛ n ka te kɔni b'o min, i tɛ se k'o bali. I tɛ se. N b'o f'i ye dakala. Nin ye hɛrɛ ye tɔncɛ yɛrɛ ko la wa? I b'i sigi tɔncɛ yɔrɔ la dɔrɔn, Umuba ma Umuba n'a dakala ja in ko parce que k'ale ka bon ale ye aputu ye. Aputu bɛ se ka kuma ne ye wa? Han? I mɔgɔ bɛ tɔncɛ yɔrɔ la dɔrɔn, o bɛ kɔrɔmatigɛli baw la. Hey, an bɛ ɲɔgɔn na dɛ. An bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ, a tɛ ban tan. A tɛ ban tan, n b'a yir'i la ne. Ne ye skinny mun ye, skinny. On me fera pas. Hey. Kaja i kɔni i tɛ taa saki in bɔ ten, i sɛgɛnna dɛ. I kɛrɛ bɛɛ sɛgɛnna. Saki in bɔ. Kɔkɛ jɔ sa, n dusu bɔra de, saki ko in to yen. Saki in to yen. Ah, n tɛ se ka saki bɔ, i b'a dɔn u ye n la énervé de. Ah, Umuba in dɛ. Umuba. Eh, Kaja eh, nin tɛ ban tan dɛ. Nin tɛ ban tan. Hey, walayi ha, nin tɔncɛyɔrɔ ko in Bamakɔ sisan, Bamakɔ yɔrɔ sisan. Tɔncɛyɔrɔ ko tɔncɛ ninnu o nafigiya de bɛ ka daminɛ yen. Parce que kɔrɔmatigɛliba ninnu ne t'o la. Ne kɔrɔma tɛ tigɛ ko ne bɛ sigi k'i lajɛ. Non non non. Ah madame Ver, cɛ Kaja i ka verre y'i minɛ dɛ. Kɔkɛ ni n ka verre ye minɛ i ni ce. I ni ce ni baraji a ka minɛ i ni ce. Kɔkɛ tila i ka te Alfred Dawusu in dɔ di yan dɛ, n kunkolo de bɛ ka n dimi quoi. Ni n ye dɔ wuli i bɛ dɔɔnin di yan. Kaja i kana i tɛgɛ kɛ ne la tan dɛ, ayiwa i kana kɛ tan na. An kɔkɛ fana n ye n tɛgɛ k'i la tan cogo di? N k'i ka dɔɔnin de di yan, dɔɔnin, i bɛ dɔɔnin di yan. Ah, i ka ko yɛrɛ ka ca. Ko Kaja n t'a di, n t'a di e kɔni sa n t'a di. Voilà, n t'a de n ka te n t'a di. N t'a di. Ale daga wuli a ko mun b'a ye ko n bɛ n'ale sa daga wuli. Ah lagasa bɔra tuguni. Ne tɛ siran ɲɛ dɛ, a f'a ye ko n bɛ ka na. Ne ko n t'a dɔn Kaja ka mun de bɛ mun b'a bolo diɲɛ kɔnɔ. Eh, awɔ. N bɛ n'ale sa, n bɛna n ka ɲamaɲama sɔ bila ni n ka filanan. A ko mun b'a ye ko n bɛ n'ale. Hey. A f'a ye ko ne ye denkisɛ min ye, ne tɛ bugɔ ka taa. Kɔkɛ Alfred Dawusu dɔ di yan, n ka énergie tɔ kɛ n yɛrɛ la dɛ. Dɔ di yan ka taa. Eh, n ka te Alfred Dawusu to yen dɛ, a ye k'a to yen. Voilà. Kɔkɛ fana dɔ di yan sa, n bɛ ka taa n ka tɔncɛyɔrɔ la. Ah, bon a kɛ ma dɔɔni dɔɔni, n ka n ka te Alfred Dawusu d'i ma dɔɔni dɔɔni de don dɛ. Force tɛ. Daga wuli lamɛn sa, a bɔ a voix enregistrée, a voix enregistrée, i k'a bila écoute la, n bɛ nalen. Awɔ, e ala Umuba b'a dɔn ne ye denkisɛ min ye, n bɛ n ka te Alfred Dawusu min sa, n bɛ nalen. E Kaja i ka nin daji kɛ n kan dɛ, i dakala in ɲɛsin yan fɛ. Ayiwa, kɔkɛ n tɛ ka nin daji k'i kan sa. Ah, n bɛ nalen, awɔ, n bɛ na sisan, n b'a ta, n b'a duya. E fana hɔn sa, i k'i dakala in bɔ n na hɔn. Ala Umuba b'a dɔn ne ye, awɔ, n filɛ ka na, n bɛ k'a min. I teliya, i ka n ka verre di yan ba, i teliya. N ka verre di yan. I ni ce n bɛ na. I yɛrɛ ni ce taa. Ta. E te Alfred Dawusu i ka di sa kɔkɛ. Hali n'e m'a fɔ te Alfred Dawusu ka di. Alfred Dawusu a ka di de, a bɛ mɔgɔ farikolo kɛnɛya. N bɛ na énergie de donna n na. N b'a yira Umuba la k'i ya miliyɔn da koko. I yɛrɛ faga kɛlɛ la i taa dɛ. I bɛ taa Umuba sɔrɔ yen, i bɛ taa dafalen sɔrɔ yen. Lagasa kɔrɔ bilalen k'ale bɛ taa Umuba kama. Ne kɔni ne bɛ n ka Alfred Dawusu bi yan. Alfred Dawusu a ka di tɔɔrɔ. Te Alfred Dawusu. A bɛ mɔgɔ farikolo kɛnɛya de. A te Alfred Dawusu a ka di. Ne b'alu welela furukɛ ɲumanlu, ne b'alu welela. Ne b'alu welela furukɛ ɲumanlu, ne b'alu welela. Ne t'alu welela furukɛ jugulu, ne t'alu welela. Ne tɔgɔ fɔ dɔrɔn. Ne bɛ ka tɔgɔ dɔrɔn de kɔnɔ yan sisan. N tɔgɔ dɔrɔn, mon nom. Hey, ne t'alu welela furukɛ jugulu, ne t'alu welela. Ne t'alu welela furukɛ jugulu, ne t'alu welela. Ne t'alu welela furukɛ jugulu, ne t'alu welela. Pam. Ta tɔgɔ ma de dekisɛya ye. N'i ye dekisɛ i bɛ ne tɔgɔ fɔ. Ne b'alu welela muso nɛgɛlalu, ne b'alu welela aw bɛ min? Ne b'alu welela muso nɛgɛlalu, ne b'alu welela. Ta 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 ta. Ne b'e lamɛn wa? Tugusago. Ne t'alu welela muso bugɔlalu, ne t'alu welela. Ne t'alu welela muso bugɔlalu, ne t'alu welela. Atata. Ne t'alu welela muso bugɔlalu, ne t'alu welela. Ne t'alu welela muso bugɔlalu, ne t'alu welela. Je suis chez moi, je suis propriétaire de maison. Hypocrite ulu, ne b'aw de ma. Ne b'aw de ma, n'an sɔgɔbɔ bolo, ne b'aw de ma. Hey, ne wa, ne ya. Ne bɛ to ka lakika min san ka d'e ma, e b'o dumu don o don. A wari bɛ bɔ min de? Ee, kɔkɛ m'i tɔgɔ fɔ dɛ, m'i tɔgɔ fɔ. Aja, i ye n jamu fɔ, i y'a fɔ. N'a digil'i la, c'est que e de don kɛ. Voilà, e de don tuyi. Taja ma f'i ka na fɔ ma tuyi yɔrɔ. E ye lɔgɔti de ye. E ye muso lɔgɔti, muso lɔkɔti. Ne b'aw de ma fɛnɲaw, ne b'aw de ma. Muso lɔgɔti kasabɔlen, muso lɔgɔti, e ye lɔgɔti de ye. Ne b'aw de ma jimi baaraw, ne b'aw de ma. Voilà. Sisan de i sera ma. Sisan de i donna n ka dusu. Sisan de kulu sera cɛcɛ ma. Ne de bɛ ji min yan dɛ. I kuma fɔ cogo dɔn dɛ. N b'i tati k'i kiri sisan. N b'i tiɲɛ sisan k'a ja. Faut pas oser, hein. Faut pas oser. Voilà. I kana oser. Kana oser dɛ. N b'o f'i ye. N b'i tɔgɔ fɔ. Kaja nin bɛɛ kɔfɛ e ma ne tɔgɔ fɔ. E m'a fɔ ko ji minna ba wa? Jɔnni bɛ ji min yan ni ne tɛ? Kaja arrête. I kana don n ka dusu i kɔnɔ k'i tiɲɛ dɛ. Ayiwa. Ah, tuyi to yen. Ah. Kɔkɛ ne m'i tɔgɔ fɔ dɛ. Kɔkɛ m'i tɔgɔ fɔ bi, m'i jamu fɔ bi. N'i y'a ye adamaden ko digila la dɔrɔn, hali n'i tɛmɛna a kɛrɛfɛ dɔɔnin, a b'a fɔ e bɛ ne de ma. Ne bɛ ji, mɔgɔ min bɛ ji min ka ca, ne b'o de ma. Cɛ minnu bɛ bɔ su fɛ ka taa gɛrɛn na, ne b'o de ma. Ne kɔni b'a dɔn ne tɛ bɔ su fɛ. I ko ne bɛ tile ka sigi. Sisan n bɛna sufɛ bɔli de daminɛ. N'a daminɛna, j'arrête pas encore, c'est fini. N m'o f'i ɲɛna. N b'a yir'i la, moi ici k'i kaja. Je vais te montrer. Wallahi bilahi. Ne bɛ ne ma jibi ba la, ne bɛ ne ma. Bɛ ne ma tuya ni sini. I kana fɔ ma, i bɛ bɔnɛ min ɲini i b'a sɔrɔ. I bɛ bɔnɛ min ɲini i b'a sɔrɔ. N'Ala sɔnna han, n'i tu i kɔnɔ, n bɛ taa convocation de tigɛ ka d'i ma, n b'i datugu. N b'i datugu, wa n b'i danga fana. I tɛ n dɔn o, n bɛ n'i danga wallahi bilahi, kulonkɛ kɛ n na. Kulonkɛ kɛ n na dɔrɔn. I m'a f'i jamana de don a go lɔgɔti, muso lɔgɔti, kɔnjala, kɔnjala. Voilà.